Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nalasunama nan sigla nga hora kana anaga laru kana ka. Inshallah no garabu lamin daga faida. Asnama amna sisina nga salin mai. No Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. الفاتح لما قلق والهادي لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم حق قدره المقدار العظيم أنجلي كوكا عبد الله الدين أمنة الدين كسلين ما كوكا مسرا كانا بلي بلو نو يانا شرف الله كوي هم فلي بلو لا نو بولسا الله سلام مسرا كانا إمشون ماندي دامنة كفولي بلا أبون بلا جلي جين فانتان نان بلا جلي لا إن شاء الله أنسك لنا إمشون كنكا لفلان نا بلني فين نكون نقال دمبلو باش كنته سكان بالما دو كنا لندو واشولا بعدو أنا مدينة كوكاچا مغبي في بارلا أني كل ليبرالي دو كلونته أمو يافاين مغافة إن شاء الله شنو كوني مي كوماسي كا مغاغا فغلو نوغاچو دامن قفا بي أسيغلا دارو مكانو إفادة دي inshallah chama lain kan fe kan asigi daji faida waka ska buna hada madina fen do de fen chama be ba so nyine ni buluma asrali ka gela ko fo mo bulu bo ya fana al nafla ka ya me bi fen ke awarde bi kuna ya famani fam warti kuna kamandi agara buga bu ba juma fen do lain ala fe asragati na dugo ke ka beni juma ka di nyemo mo ko betis nya ko be fana tingalo adama de kana presse sababu mo jinya fembe do donde toujours mo de famo ko adama de ne sabal la kada ala kula kana presse sababu mala be mona bi la wa amna daji faida jmende di inshallah amna daji di banaka kadi soraka kadi juru saraka allah akbar balma ke malam so ni bini dasisa ya famu bi daji do de ki dahono e hamdaka na sunna man amna kuma ne suratul ikhlas kulo lo ibaga she juli she mo gon kile qurban ko na sunna mo ram go ba do layni mu ne mo gon kile ka se ba mu inyara la khane disila ba jira ala de la ala ne som sufru warla rom sufru wari dato law mana fefe do law be ba do inshallah ni oke akachala faqadumu ka tasbani kelen sororo ebi alay akakula o ko fe dim gelam be emgom ka woro dugule mdo woro na jirali na be bele ramo o ebi daji bo iba ko dim gelana akachala fe alabi furadimu alabi hinina yima ko to ka bo dim gelana bo ko fe ni ga jurubi mo gala ko na banaga saraku ebi daji de ke da kono so muna fe itega kono jurubi ni mo ce ba to fa nasar ali na dusu finnen li kata ega finga mo toujours mo de fo maja fara fo ka mama ni mama jayi atise ga juru sara mo ni mama jaya sara konna kuma ma fi ala ga ngishi konna jugiyani mo bo ibi o ko ka chugudila ni daji ni kasa ni ka hamida ga ibi jija ke inyana munai kachala fenni o ga kiga jurmantigi wele o bien be vogali clé na ka vogali chamo bona ya ila kachala fe hinani imma garibna dala abina ka ala siran join kasige ka juru sige mo kasra magani wo ko fa trawde no be ko badra ali na sanama no yi ala gra na ga de no se na ali wo trawde rabi ci ko male bi ci fla kelen fla bo ne balma ka ne balonsu ne dugu jela badra ali inde e ka ci tege kona shan jugiya soro ko chamana jigiya mbe nala sonamo ne ala bi ne son suturala ko fe kona gongo de soro turungula ani ham gelona adwa de ni hamitiba ya famu o badra ali kele e ba ci woro ka yela woro ka de saba ale fla kele fla abi ham de dala ni kamana gwan bani ni kamana gwan suturali eka ebe muru de ka tige ni ya tige anu ya ba di demsen ko da waldo mo na ko ni amina sala ka ni mama sala ni mo e mo go de bi ijigi tukula kile ngono jugu ya vai na la sana mo ebe o fanya o toujours mo de fasara ati wuro munu mi nyimi lal kandu
ya fam mɔgɔninfin ni y'a fɔla ko woro dɔ dili ma ko sarakati do k'i ka dunda don kana woro in ta a bɔbara la kana nun na ntɛ n'i y'o kɛ a ko bɛ kɛ ko lankolonba de parce que a ko bɛ na y'a ye i bɛ tila ka jigilamisɛnya sɔrɔ i bɛ woro in ta nun de la k'a ɲimi kana bɔbara la y'a faamu a ka ca Ala fɛ i b'a ye sutura bɛ sɔrɔ y'a faamu ni mɔgɔ min y'o ko ninnu fana kɛ Ala ka barika don a la bon n'an bɔr'o la sisan toujours an ti ɲinɛ an ti belege suratul ikilasi halisa an bɛna nafa dɔ di a kan an bɛna nafa jumɛn de d'a kan y'a faamu juma lazara b'a fɔ sisan an yɛrɛ bɛ fɛngɛ waati min na juma lazara selilen kɔfɛ yanni tile ka taa bin yɔrɔ la don so kɔnɔ i ka jogo fila seli jogo fila in na bon komi Ala wele ko don mɔgɔninfin taa min b'i bolo ou bien komi limaniya b'i la i b'o de kɛ parce que sarakati o alabato o karamɔgɔ bonya o nin bɛɛ bɛ hakilila ko ni diɲɛ ni b'a fɔ cogo di mun se b'i ye quoi suratul ikilasi n'a ka di a kala siɲɛ 7 bila donc ni i bɛ se k'a kɛ siɲɛ 11 i b'a kɛ bon n'i bɛ se k'a ta siɲɛ 50 yɛrɛ ou bien siɲɛ 100 nin bɛɛ de bɛ e mɔ i kɔni k'i jija jogo fila la i mana mun ta i k'i jija k'o kelen de ta bon ni tilala sisan a kɛ o kɛ i bɛ Ala minɛ saraka i y'a faamu i b'o fɔ a la k'a fori o ye gɛlɛyaban de ye ni tilala sisan asafurula i b'o kɔlɔsiɲɛ 100 kɛ i bɛ se sɔli mun na i b'o fana 100 kɛ bon i bɛ kulu wallahu ahadu allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadu i b'o siɲɛ joli de kɛ n'a ka di a ta 1000 ani ni sela 100 ma mɔ ni ko kulu wallahu ahadu allahu samadu i bɛ samadu fana continuer ka se o 100 n'a mɔ i bɛ sɔrɔ k'a tɔ fɔ k'a fori i bɛ ten de turu duguma laɲini min bɛ e bolo dɛ i y'a faamu e de b'o dɔn i ni Ala cɛ i y'a faamu degun dɔ de b'i somɔgɔ ka bana na o i bɛ fɛ o ka furakɛ o ou bien e de tɔɔrɔlen don sɛgɛn na o i bɛ fɛ o ka furakɛ o ou bien e ka papier ko de don c'est à dire degun ma bɔ degun na ne nin kɛ k'i te talen to Ala ye i y'a faamu k'i dama kasi Ala la n'i ka sutura k'i dama kasi ni Ala yɛrɛ bonya n'a ye k'i dama kasi kira 300 ni kira 13 kama ne balimakɛ ne balimamuso ni Ala ye Ala ye ou bien ni Ala tɛ Ala ye i bɛ n'o dɔn quoi inshallah ni ye nin kɛ ko gɛlɛn na nin bɛɛ dekun ye mɔgɔ mun na parce que toujours m'o de fɔ karamɔgɔ ko ye danaya ko de nka a ka ca Ala fɛ aw minnu b'an wele i b'a sɔrɔ aw ka musajabu yɛrɛ ka bon an ta ye nka a bɛ jumɛn de kɛ mun b'a to a b'a ka sɔrɔ a t'o de dɔn bon adamaden i bɛ diɲɛ fɛn fɛn kɛ n'i t'a dɔn ba i bɛ mɛn sɛgɛn na o de kama gɛrɛsigɛ bɛ bɔ kɔni dakuruɲɛ damadamanin ninnu di adamadenw ma mɔgɔ sa a ka kɛ sini baraji n'Ala sɔnna ma ani n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen parce que diɲɛ ye ko kunkurunin de ye quoi arabu ko ten ko inna dunya huwa lahwun wal ghurur ko diɲɛlatigɛ in tɛ foyi ye tulonkɛ yɔrɔ ani ɲɔgɔn musalaka yɔrɔ ye ka adamaden si bɛ Ala de bolo yanni si tigɛ kuma cɛ i ka ko kɛ ko min bɛ bɛn Ala ka ko di mɔgɔ kana ko min b'a to n'i bɛ sutura sɔrɔ parce que sɛgɛn mɛn o mɛn a bɛ adamaden ka hasiri ye quoi Ala k'an kisi hasira ma quoi i y'a faamu bon kɔfɛ n'an bɔr'o la sisan an bɛna yɔrɔ jumɛn sisan bon alhamdulilayi an ka mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛla ninnu na Espagne Faransi ka se Amérique ninnu ma inshallah an ye fɛn minnu labɛn u ye fɛn minnu demandé n'o ye sɛbɛn kintan ye n'Ala sɔnna ma semaine nata ye inshallah bɛɛ b'i ta sɔrɔ inshallah an ka mɔgɔ minnu bɛ yen an ka danaya mɔgɔ minnu bɛ yen k'o kana mɔgɔw fɛngɛ n'Ala sɔnna ma n'a sela ye inshallah a b'a bɛɛ wele k'o fɔ mɔgɔ mago b'a la i y'a faamu n'Ala sɔnna ma an y'olu ko daminɛ ka se bana ko dɔw ma parce que an y'an jija k'olu fɛngɛ ani juguya wusulan dɔ don a ka ɲi gɛrɛsigɛ ma parce que toujours n ka émission kɔnɔ n b'o de fɔ n ko suba tɛ se k'a la dun i bɛ waliden de dun bon diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye jigi sɛngɛ n'i ye jigi da mɔgɔ kan a ka ca Ala fɛ sababu bɛ yen i bɛ jigi de da Ala kan ka sɔrɔ k'i jigi da mɔgɔ kan diɲɛ ko bɛɛ sababu ye toujours n b'o de fɔ adamadenw de bɛ pressé mɔgɔ ma o de bɛ na ni ko wɛrɛ ye ko bɛɛ bɛ bɔ a da de fɛ hali ekɔli la mun b'a to u b'a fɔ i k'a ta première na fo i bɛ taa i ka diplôme sɔrɔ k'i ka baara kɛ n'i taara ta sanfɛla la i ka ekɔli a kalan tɛ mago ɲɛ i ye o voilà n'Ala sɔnna ma dakuruɲɛ damadamanin de tun bɛ ka se diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma n'Ala sɔnna ma n bɛ n ka feerekɛlaw bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen la toujours n y'a f'i ye